Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Népotisme n'ale kɔrɔ ye k'i ka setigiya kɛ k'i balimaw ni jɔɲɔgɔnw kɔkɔrɔma don ani k'u bila matɔw sanfɛ ale kelen don ka sifinaka caman sɛgɛ bi na barakota fan fɛ an bɛna caman fɔ aw ye o kan bi Bubakari Misiri Mayiga ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ o kɔfɛ an bɛna kuma art plastique fɛnɛ kan baarabolo mun ye tableau baaraw yiriwa ka baara di mɔgɔw ma ani ka bɛn sabati an ka sigidaw la sɔni an bɛna s'o ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV jabarani sugandiri la k'aw kunnafoniya aw bisimila aw ka jabarani mandi sanfɛ kunnafoni daminɛ na baara sɔrɔli bɛ ka kɛ gɛlɛya ye funɛkɛni caman bolo bi ka sabu kɛ diplôme ani dɔnniya olu nafa tɛ lajɛ tuguni olu kɔfɛ jɛɲɔgɔnya de bɛ da caman yɛlɛ mɔgɔ ye nka maa dɔw hakilina t'o yɛrɛ olu ko k'a mana gɛlɛya cogo cogo ko diplôme ni dɔnniya ko de bɛ laban o kama Bubakari Misiri Mayiga ale wulikajɔ dɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nepotisme yalma favoritisme ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye baara ɲini sira kan ko ale wale mun kɛlen do ka maaw kɔni kamana gan kosɛbɛ ni waati na ka sababu kɛ wale do mun kɛlen do sababu ye ka se ka farifaga se sifinama caman ma baara ɲini hukumu kɔnɔna na. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka société la fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ timinandiya bɔ sifinw na surtout sifin minnu ni gafew b'u bolo n'a bɛ fɔ o ma diplôme o bɛ kɛ sababu ye ka timinandiya b'u la u ka baara ɲini. O kun dɔ ye jumɛn ye o kun dɔ ye a bɛ kɛ caman kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ i ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ somɔgɔ ko ye a bɛ se ka kɛ dɔnbagaya ko ye pour que k'i ka papier dɛmɛ o b'a to k'a fɔ k'i tɛ baara sɔrɔ o hakilina ninnu b'a to k'a fɔ o sinfin dɔw bɛ yen a b'u bali ka taa u ka gafew bila ɲɔgɔn danw na k'a sɔrɔ an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sinfin dɔw bɛ yen n'i ko ko dɔnni u farikolo la n'u hakili la u bɛ se a dɔnni b'u la a timinandiya b'u la mais o hakilina in bɛ kɛ sababu ye k'u bali u ka t'u ka gafe bila. N'a y'a sɔrɔ maa caman bolo baara tɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ i ma dɛmɛ ni sifinama in ka hakilina kɔni ye ni i kalanna ka kodɔn ko o bɛ se ka kɛ sababu ye i ka baara sɔrɔ ka sɔrɔ i mako ma se maa wɛrɛ ka dɛmɛ ma. Ne fɛ bi mɔgɔ bɛ se ka kɛ fɛn ye i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ relation tɛ mais k'a kɛ fɛn ka ɲɛ sɔrɔ ani relation bɛɛ fɛnɛ fila bɛ ɲɔgɔn na de munna pour i ka fɛn sɔrɔ ou bien ka kɛ fɛn a bɛ kɛ cakɛda kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ de kan o cakɛda ye mun ye a bɛ se ka kɛ i ye kalan dɔ kɛ ou bien i ye métier dɔ kalan ou bien i ye commerce kɛ i bɛ kɛ fɛn ye o n'a ɲɔgɔnnaw de kɔnɔna la maintenant e ye métier kalan e fɔrilen don i ka métier la a daminɛ bɛ se ka gɛlɛya mais tagalen ɲɛfɛ ni ka métier nana la ko mɔgɔ kelen mɔgɔ fila n'i bɛ se ka baara la mɔgɔw yɛrɛ bɛ wuli ka nin ɲini de parce que ni ne taara n ka fɛn dilan i bolo n'a ɲɛna ne fɔ karisa bɛ yan fɛ a tigi bɛ se karisa bɛ yan fɛ a tigi bɛ se du coup relation bɛ wuli ka na i ɲini moi je pense que i ka an jigi da an yɛrɛ kan an ka kow ɲɛɲini an ka sɔn kalan ma ani ka métier ɲɛɲini k'a dɔn n'o kɛra relation b'a tɔ dafa quoi. Waati min maa caman bolo walasa i ka baara sɔrɔ fɔ i ka dɛmɛ wɛrɛw sɔrɔ o waati kelen na caman ka yecogo la i ka kodɔn n'i ka kalan ko o bɛ se ka baara lase i ma nin de bɛ kɛ sababu ye ni ɲininkali ninnu jaabiw an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka hakilinataw fɔ a la wagati bɛɛ lajɛlen na.
baara kɛlenw cɛɲa kɔfɛ Mali tablo baara bɛ ye cogo ɲuman di jamana ma ka baaradaw dayɛlɛ mɔgɔw ye ani ka bɛn ni kelenya sabati seko ni dɔnko baara bolo min nafa ka bon kosɛbɛ wariko ta fanfɛ nga ni san damadɔ ninnu na ni baara bolo ɲɛsinnen no gɛlɛya damadɔni ma Aissata Ba ale ni Mamadou Diallo olu bɛ n'u da don mun na k'a lakaliya an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ka jamana seko ni dɔnko jira jamana kɔ kan ni baara ɲumanw ye art plastique n'o ye dessin ye walima tableau baara ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali seko ni dɔnko yangali la ani bɛn ni kelenya o sabatili la jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ wa jamana yiriwali sinsinbere dɔ don. Parce que quand on dit art plastique on y avait fɛngɛ minnu na bɔgɔla ni peinture fɛn minnu bɛ fɛngɛ festival minnu bɛ kɛ tout ça là a bɛɛ ye fɛngɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ yiriwa a bɛ bɛn yiriwa a bɛ ko caman yiriwa maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bon et puis sur le plan international artistes minnu bɛ bɔ kɔ kan ka taa biennale ni fɛn ninnu na u bɛ taa Mali tɔgɔ ɲumanw feere. Hali n'o y'a sɔrɔ baaraw sen ka suma kosɛbɛ ni waati in na art plastique kɛlen don sababu ye bi na ka sifin caman de bɔ baarabaliya la. Mais mɔgɔ dɔw bɛ yen dɔɔni se débrouille u bɛ dɔ sɔrɔ par exemple minnu ye tɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ comme Ablaye Konate comme Amadou Sanogo denmisɛnninw cɛla ani tant d'autres mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mais parce que olu bɛ taa biennale ni fɛnw la u bɛ se ka invité yɔrɔ wɛrɛw la bon u tɔgɔ kama mɔgɔ dɔw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na u ka fɛnw san. Ka baara in ta bala halisa gouvernement ale ni dɛmɛbaw olu ka dɛmɛ bɛɛ ni artiste ninnu ye. An ka dɛmɛ 80% ɲɔgɔn a bɛ bɔ kɔ kan bon n'a fɔra ko olu jɔra bon maintenant a gɛlɛyalen don il n'est pas dit que an tɛ dɛmɛ foyi an ka ministère bɛ yen an bɛ ka kuma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakiliw falen an bɛ se ka méthode dɔ sɔrɔ an yɛrɛ dama an ka dɛmɛ fanba bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na an kana jigi da kɔ kan. Ka u gulonnen bɔ dɛmɛbaw ka dɛmɛ na art plastique maaw bɛ ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan min bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o hakilina sira fɛ Centre Soleil d'Afrique ale ka baarabolo dɔ bɛ don o sira fɛ artiste ninnu dɛmɛli kama. Art plastique jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔ yiriwali la k'a ta seko ni dɔnko tali la bala fo ka taa se sigida ale ni sɔrɔ siratigɛw la. An filɛ waati min na iko bi cɛɲa ale sariyaw bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ o kama musolakaw ye fɛɛrɛ damadɔw sɔrɔ yaasa u bɛ se ka tugu maa tɔw ko cogoya min na u ye u ɲɛsin fɛn dɔw ma i n'a fɔ kɔnɔsirilan n'an ko ma ko gɛni ale ni farikolo dafala n'an ko ma ko chifoni yaasa u bɛ se ka filɛ cogoya min na wa fɛn mun jara mɔgɔw ye kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ Astanso ale b'o tɔ ɲɛfɔ an ye. Cɛɲa sanga ani labɛn ko ɲuman o ye musow olu tala ye nka an bɛ don min na i ko bi k'i fari tigɛ ko ɲa o kɔni ye fɛn ye min laɲininen don musolaka caman fɛ walasa k'o laɲini ninnu sabati u bɛ wulikajɔw kɛ ka masirimafɛn caman ta i n'a fɔ chifoniw ani a ɲɔgɔnna caman. Gɛni nafa yɛrɛ tɛ dɔn ka ban yɛrɛ parce que dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u jiginna kɔnɔ bɛ bonya kɔnɔ tɛ sɔn ka jigin an bɛna gɛni san an b'a dɔn hali ne yɛrɛ filɛ depuis ne jiginna ne kɔnɔ ka bon ne y'a siri ka dɛsɛ a ma sɔn ka jigin donc ne bɛ to ka na gɛni san ne k'a donna pour que gɛn don yɛrɛ tɛ ko forme tɛ na fosi hali ni forme bila ni bobara ka bon dɔw bɛ gɛn la pour que cɛkisɛ ka se ka misɛnya cogo min na. San tɛmɛlenw na ni masiri ninnu u kun bɛ feere dugu la nka an bɛ don min na i ko bi a bɔra dugu la ka d'a kan n'i donna an ka sugu kɔnɔ i b'a ye fan bɛɛ fɛ masirimafɛn wɛrɛw ma olu kɔni o kɛlen don k'an ka sugu kɔnɔnaw fa wa musolakaw olu de y'a sanbagaba ye. Mɔgɔ caman kɔni bɔra chifoni kalama k'a fɔ minnu donna réseau la sisan TikTok ko ni fɛn ko nani mɔgɔ b'a du yɛrɛ la ka publicité ni fɛn kɛ mɔgɔ caman nana bɔ a kalama sinon chifoni fana bɛ a mɛnna mais mɔgɔw tun b'a san kilano la mais sisan kilano ko t'a la bilen bɛɛ b'a san i n'a fɔ il faut parce que bɛɛ b'a don fini kɔrɔ an kɔni bɛ se k'a fɔ ani gɛni kɔni vraiment bɛɛ sugu ye kelen sisan pour le moment et puis nafa b'a bɛɛ la importance b'a la musow bɛna san comme il veut. Faridafalanw olu kɔni kɛlen don masirifɛnw ye minnu bɛ sangala an ka jamana kɔnɔna la i n'a fɔ Aissata Dembele ale ka seereyaw la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ɲaciba de bɛ nin minɛn ninnu na musoya yɛrɛ labɛn kɔnɔna la.
ale kɔni doni ka kusa yɛrɛ a ka kusa yɛrɛ de dɔw bɛ yen nɔ forme ba t'u la u bɛ se k'a don a b'u ka sili sankɔrɔ ta a ka ɲi fini yɛrɛ de jukɔrɔ hali ni forme b'i la i b'a don fini jukɔrɔ chiffon yɛrɛ donkun tɛ i n'a fɔ forme tɛ na quoi chiffon bɛ don fini jukɔrɔ a ka fini yɛrɛ de ɲa a ka fini sankɔrɔ ta chiffon ka ɲi wa gɛn fɛnɛ ka ɲi fana mais an bɛɛ musolakaw minnu kɔni jɛlen tɛ u b'a essayer u bɛ se ka jɛ cogo min na ne kɔni b'o ladilikan d'u ma kɛcogo wɛrɛ bɛ nin labɛn ninnu na n'olu bɛ kɛ opération sira fɛ n'a bɛ wele chirurgie esthétique minnu bɛ o waleya ninnu kɛ kɛmɛ sarala maa 40 olu de ni bɛ to a la hali n'o y'a sɔrɔ o waleya ninnu fanga ma bon an ka jamana kɔnɔ. An bɛ bɔ kunnafoniw kɔnɔ ni jamana kɔ kan ko kibaruw ye o kama an ka Mamadu Jalo ale ka sɔrɔtaw lamɛn. Mali ale ni Burkina ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la. Président de la transition générale d'armée Assimi Goïta ale ye Burkina gouvernement ɲɛma bisimila n'o bɛ tali kɛ Rimtalba Jean-Emmanuel Ouédraogo la kunu an ka jamana faaba kɔnɔ. U ka ni ɲɔgɔnajɛ in a ye kumaw ye tali kɛ fɛn minnu kan o dɔ de ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ Sahel jamanaw kɔnɔ fo ka taa se sifinnakaw olu bɛ se k'u sen don baaraba minnu bolodalen don ni jamana ɲɛmaa ninnu fɛ ka se k'olu hakilinaw sabati ani fɛnɛ ɲɛtaa siraw olu baaraw ni k'olu boloda. Guinée Conakrykaw fɛ yen nɔ maa 13 olu bɔnɛna u ni na ka kɛɲɛ ni bɔgɔdafiri dɔ ye Kinja mara la u ka dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Mané n'o bɛ Koya préfecture la. Nin waleya in kɛra o dugu kɔnɔna la araba tɛmɛlen maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ tali kɛ lakanakɛbagaw la olu y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɛra walasa ka se ka maa minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu lamini na ni ka fɛɛrɛ kɛ k'olu lakana. An bɛ wagati min na ko sisan samiya donda in na fɛn min bɛ tali kɛ bɔgɔdafiriw olu ye kasaraw ye minnu ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée ale jamana kɔnɔna la. RDC jamana kɔnɔna na François Beya n'ale kun ye jamana ɲɛmaa ale ka bilasiralibaga dɔ ye ale kɔni kanabilala kiiri tigilamɔgɔw fɛ a yirala k'a fɔ ɲangini minnu kun talen don ka sɛgɛrɛ a nɔmaye olu la nin kiiri in a kun bɛ sen na kabini san 3 haute cour militaire n'o bɛ Kinshasa dugu kɔnɔ a kun bɛ olu ka bolo kan a kun ɲaginen don ka sababu kɛ a ye dansoga walew kɛ bilasiralikan minnu dira ma a ka baara hukumu kɔnɔna la nin kɔni ma kofɔlen a nɔma ye o waleya ninnu na n'o kɛra sababu ye ni ka kana bila. Cameroun jamana kɔnɔna la Samuel Eto'o n'ale ye Cameroun Fédération de football ale ɲɛmaa ye o kɔni y'a jira k'a fɔ kunnafonidi siraw fɛ ko ale kɔni sentina ye a ka o ɲɛmaya tako filanan na ka sababu kɛ l'impôt dɔ ye Espagne jamana kɔnɔna la wagati min na a kun bɛ se dolantankulu min bɛ yen nɔ n'o ye FC Barcelone a ɲangini bere dara kun o wagati ninnu na kalo 2 kaso ni k'o da kun Espagne jamanakaw fɛ o hukumu de y'a to minisiri mun sigilen don dolantanko ko kunna Cameroun dugu kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna kɛ sababu ye ka Samuel Eto'o ni ka sen bɔ Fecafoot a ɲɛmaya tako filanan o baaraw la. O bɛ dan sigi bi kunnafoniw la aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan mɛn dɔɔni nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛni ni sanga 35 ye tubabukan don kibaru la ala ka su wɛrɛ d'an ma. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.